توكلت على الله جنينجي سميت لما صلى توكلت على الله وينبوني بدي فما أعلم توكلت على الله جنينجي سميت لما صلى توكلت على الله وكم وينجي دك فما الله توكلت على الله دليفونا فما الله دو توكلت على الله على جينو دبا فما الله دو توكلت على الله أنا مديونا فما الله دو توكلت على الله دليفم يتيكي دليما صدو توكلت على الله وكم ينجي سمي دليما صلى توكلت على الله على كلني فمتي دي توكلت على الله توكلت على الله توكلت an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko aw ni wula bi ye juma ye avril kalo tile 19 san 2024 aw ka kunnafoniw kumaba bɛna tali kɛ cɛfɔ ni kanbɛ baara min n'o tako filanan ye sigidaw kɔnɔnataw tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye région kɔnɔtaw ye o baaraw bɛ daminɛ ale ni Mali lasigidenw sini dɔngɔnɔw fɛ yen halisa u ka duguladenw kɔni u kɛlen ka muruti boloda nka gouverneur ale b'i sɔn yaasa baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min dugudenw yɛrɛ ani dugudenw cɛkulu u ye fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan maa caman bolo u bɛ se ka taa ni nin fɛɛrɛ ninnu ye kɛnɛ kan kɔkan kibaruyaw la ko Macky Sall ko jɔyɔrɔ dɔ dira a ma Nations Unies maaw fɛ a kan ka se ka o baara kɛ Dubaï ko sanjiw bɛna taa ni Dubaï ye dɛ jiwoyo san ni fiɲɛ a kɛra baara ye anw bɛ boli an ka maaw tɛ boli ka taa ye de yan Papu ale ye welewelemada kɛ ko mɔgɔw ka dugawu kɛ ko yaasa ko diɲɛ bɛ se ka lafiya cogo min o waati kelen kɔnɔna na Iran jamanakuntigi olu ka sɔrɔdaso tun ka ɲɛnajɛba bɛ yen a ko k'a sigilen don ka Israel kɔnɔ Israel yɛrɛ tɛ dɛ ko ni maa maa y'i sen don a la k'a bɛ u n'olu ni ɲɔgɔn cɛ Irankaw olu ka wulikajɔw bɛ sen na Japon tremblement de terre o kɛra yen min ye an yɛrɛ fɛ yan sa cour d'assises baaraw olu kun cɛra Sɛnɛko ta nasira fɛ fana an na dɔ fɔ o la Segu mara ale kɔnɔna na nin waati in na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn baara min tun bɛ sen na kiiritigɛlaw bolo an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko cour d'assises n'a baara daminɛna janvier kalo tile 29 san 2024 u y'a yira k'a fɔ ko maa minnu tun bɛ yen sa n'olu ka kiiri kun kan ka kɛ o bɛ taa maa 275 la maa minnu ko tun bɛ maa minnu kun kan sa o kɔni de bɛ taa bɛn maa 225 ma ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen bannen tile 51 kɔfɛ sa k'u kɔni ye maa 300 min ye kiiri 363 u y'o de kiiri tigɛ a tali kɛ minnu na sa maa minnu ye maafaw kɛ maa minnu bɛ n'u de bingaliw kɛ minnu jɛra ka maaw faa fana ani maa minnu ye sonyɛliw kɛ bingaliw ka taa se bɔnsin tigilaw bɛɛ lajɛlen ma k'o bɛɛ lajɛlen yira la min ye kiiri in ye ko don dɔw taw gɛlɛyara kosɛbɛ don dɔw ta kɛra kuma janenw ye kosɛbɛ waati dɔw fana kɛra dusukasiw ye waati dɔw kɛra hinɛ ani makariw ye ka kɛ ni ko in kɛcogo ye min ye waleya cɛjuguba minnu yera kɛnɛ ka sa o ye maa minnu ye maaw faa dɔw kɔni bilara u si kaso la dɔw fana bilara kaso la sa kaso min ni u na to o kɔsɔ kɔnɔna na ka baara kɛ u y'a yira k'a fɔ ko n'i ye baara in bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ maa dɔw bɛ olu fana ka kaso o b'a kɛ kaso datugulen ko a fɔra ko olu bɛ lajɛ n'o y'a sɔrɔ u bɛ to kɛnɛ ma k'u ka kaso kɛ maa 34 bɛ yen olu kɔni ka kiiri kɛra k'a sɔrɔ u yɛrɛ tɛ kɛnɛ kan u jalakilen don min ye maa 50 ye a fɔra olu ma ko olu ka taa so procureur min bɛ Bamako cour d'appel kunna a ko ko cour d'assises a sigicogo nin tancogo in na tan k'e ko nin t'o laban ye ko sabula ko min ye code pénal ni code de procédure pénale ye ko baara kura minnu bɛ sen na n'o sera ka ɲɛnabɔ CNT maaw fɛ ko bɛna na ni yɛlɛma ye baara kɛcogo la ko nka ko yan'o cɛ k'a daminɛ mai kalo nata in o tile 24 na fo ka taa se don minnu ma sa
k'u bɛna kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen sigi Amara session spéciale o bɛ tali kɛ mun na dunko juguya ni yuruku yuruku ko maaw caman de sigilen don k'o kiiri in de kɔnɔ k'a b'a ɲini sariyatigiw fɛ k'a ɲini kiiritigɛlaw fɛ k'a ɲini sɔrɔladonbagaw fɛ u sera ka nin kiiri in baara kɛ cogo min na hɛrɛ ni baden kɔnɔna na o min ye spécial ye o ma nɔgɔn dɛ parce que maaw ka intérêt bɛ enjeu o la dɛ o tɛ avion ko ninnu ye sa wa ale ni maa minnu minɛlen don covid ko ninnu n'a tɔw bɛɛ lajɛlen na o tɛ sa wa Amara ni martaba tɛ nɔgɔya ale ko bɛ daminɛ mɛ kalo tile 24 min ye procureur ye k'ale kɔni b'a ɲini u fɛ u ka sɔn nɔgɔya kɛ u ye nin baara kɛ cogo min na ka ɲɛ avocat yɛrɛ ko k'olu nisɔndiyara ko sabula ko maa 50 olu sera ka bila kiiri kɛnɛ kan maa 166 olu kɔni nɔ minɛna min ye baara in ye a kuncɛli la kunungo min ye nisɔndiya o ye k'a fɔ kiiritigɛlaw yɛrɛ u yɛrɛ maa minnu ta ka far'u kan i b'a dɔn sisan ni tribunal bi sigi minnu ye jugeya baaraw kɛ olu bɛ a la a bɛ fɔ minnu ma ko minnu dɛmɛ kiiri la olu b'a la ko ja olu ɲinanta ninnu olu fana tun bɛ dɔw dɔn kiiri yɛrɛ ko bunakun kan koyi o bɛ juge ka baara nɔgɔya bolo o bɛ maaw ka ko faamuyali nɔgɔya foli kɛra olu fana ye ani maa minnu ye kiiri ko in sigi sen kan ko ka taa se ministre yɛrɛ ma n'o ye Mamudu Kasoge spécial Amara o laban na sira tigɛ a na yan koyi parce que ale président ka avion kɔrɔ in o kuma bɛ a la sɔrɔdasiw ka minɛnw o bɛ a la covid o na ye a la maa caman minɛnen don ka bila k'u ye dunko juguya ni yuruku yuruku kɛ dossier baw la olu bɛ a la n'Ala ma farati est-ce que hali énergie ko in o tɛna se ka kɛ a la nka an m'an sigi procureur yanni nin kalo in tile tubabu kalo kura tile 24 cɛ a bɛ fɔ min ma ko rôle dossier minnu kan ka kiiri a bɛ olu bɔ k'olu dantigɛ n'an y'o sɔrɔ an na ɲɛfɔli kɛ maaw ye nka a yɛrɛ kɔni a y'a jira k'a fɔ k'u k'u jija k'o ka kɛ ka ɲɛ kunungo nin kɛra Bamakɔ cour d'appel la premier ministre kɔrɔ Usumani Sufi ale bilalen don cɛfɔ ni kan bɛɛ baara kunna n'o ye bɛn ɲinini ye o hukumu kɔnɔna na sa ale kɔni ye baara labɛn cogo min sini sɔgɔma Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'o ye région ye commune bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka jɛɛrɛ kɛ k'a daminɛ sini sibiri la ka taa bila ntɛnɛn nata la n'u ye jaabi mun sɔrɔ u bɛ sɔrɔ k'o bila ka na assise nationale yɛrɛ kɛnɛ kan sini région olu dɔrɔn tɛ Mali lasigiden minnu bɛ diɲɛ fɛ olu bɛɛ lajɛlen fana kɔnɔna na baara in ɲɔgɔnna kan ka kɛ yen bɛɛ lajɛlen bɛ labɛn na min ye Baɲangara gouverneur ye Mohamed El Béchir ale ka yɔrɔ kɔni dayinden don kosɛbɛ nin waati in na bɛɛ lajɛlen y'a ka fɔ ko kunungo bankasika olu kɔni bɔra ka muruti fasodenw ka tɔnjɛkulu min bɛ Baɲangarakaw fɛ yen a région kɔnɔna na musow ka jɛkulu denmisɛnninw ka jɛkulu ale ni faraɲɔgɔnkan jɛkulu tɔw bɛɛ lajɛlen u ye sɛbɛn bɔ sa u y'a fɔ sɛbɛn min ma ko olu tɛ jɛ ni a ye k'a fɔ nin waati laban in na basigibaliya min n'o ɲɔgɔn ɲɛlen don u ka dugu kɔnɔna na kuma tɛ Baɲangara ale région kɔnɔna na ko n'i y'a ta k'a jateminɛ u ka fɔ la ko Baɲangara bi ko min ye Baɲangara fan bɛɛ lajɛlen ye a société civile maa bɛɛ lajɛlen k'olu de jɛra sa ko ka bataki kɛ bataki min ko n'u b'o da maaw tulo kan u y'a jira k'a fɔ ko olu bɛ min laɲini bi u bɛ fɛ min daga ka b'u da la o ye bingali banbali min bɛ Baɲangara ale dugu kɔnɔna na région fantan 4 bɛɛ lajɛlen maaw bolofɛn minnu bɛ minɛ u la maaw yɛrɛ ka minɛnw bɛ minɛ u la ka maaw ta otage la ani ka maaw yɛrɛ sɛgɛn sira kan sira min n'u b'a fɔ ko route nationale 15 jɛgɛ sira t'o ye sa wa ko ani fana ko don o don dɔw de bɛ ka fara maa fata kan ani maa minnu b'u sigiyɔrɔw bila olu ka région Baɲangara kɔnɔna na k'u y'a jateminɛ fana ko wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔ ka teliya ka baara ninnu kɛ ko u ma o ye u y'a jira fana k'a fɔ ko olu ka ko la olu bɛ fɛ bɛn ni kelenya a ka taa sira min fɛ o de k'a fɔ Baɲangara kɔnɔna yɛrɛ la sa bɛɛ lajɛlen ka se ka wuli k'i jɔ k'i da don nin kuma in na ko nka k'olu ta degunama don u kan dɛ k'olu ta a sira bɛ olu la nka o banna ta u y'a jira k'a fɔ ko nin waleya ninnu mun filɛ nin ye k'u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔn u b'a ɲini Baɲangara duguden jɛkulu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko u b'a ɲini siraba in Mali wolomasiri tabaw ka sigi a kan dɛ yɔrɔ minnu na ni degun bɛ yen u ka se ka olu kɛ u b'a ɲini fana min ye wulikajɔ ye a bɛ fɔ o ma ko patrouille mixte Mali finitigiw ni donsow olu ka se ka o boloda sira in fana kan ka lafiya kɛ maa minnu bɛ yen n'olu minɛnen don fana korokaw fɛ yen
ni degun bɛ olu kan ko ka a lajɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min burukina ka minnu fana nalen don nin waati in na n'olu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila ka taa koro dɛmɛ ka ta ka ɲɛsin olu ma min ye jamana yɛrɛ ye a k'a jija teliyala waleya minnu bɛ yen maa minnu bɛ yen ni olu bɛɛ lajɛlen ye degun sɔrɔ u bɛ se ka lafiya cogo min bɛɛ ni kelenya min fɔra yaasa lafiya ka na u ka dugu kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen ka na n'a ye nin bɛɛ sɛbɛn ta a tɛ taa jalago kɛnɛ kan sini hakili la u n'a ye kɛnɛ kan parce que i tɛ se ka nin bɛɛ fɔ ka tila k'a fɔ ko i tɛ taa fɔ a fɔyɔrɔ la a ka ta ba la baara o ka kɛ ni a ye o kɔni laɲini o bɛ sɔn ka ɲɛ kosɛbɛ min ye basigi ye ale ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na n'an bɔra baɲangara fɛ yen yen yɛrɛ an bɛ foli ta ka ɲɛsin denmisɛnnin jɛkulu ma ale ni fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ni fasodenw ka tɔn jɛkulu maa minnu bɛ yen n'u bɛ k'u cɛsiri su ani tile lafiya yɛrɛ bɛ se ka na cogo min yaasa dugu bɛ lafiya o fana mɔgɔw ka ca kosɛbɛ sabula caman ta o ye u ka se k'u ka baara kɛ u ka sigidaw la min ye ko wɛrɛ fosi kana don a jukɔrɔ olu fana mɔgɔw ka ca maa hakilimaw caman bɛ dɔngɔnɔdugu la an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'Ala ka hakili ɲuman di an n'u bɛɛ lajɛlen ma hali bi min ye musow ye ko jɔyɔrɔ b'olu la han musolakaw olu ka jɔyɔrɔ yaasa ka se ka o fin san mara la sankaw kɔni olu ye muso 100 ɲɔgɔnna fara ɲɔgɔn kan sa min ye denmisɛnninw ye olu fana bɛ a la san yɛrɛ yɛlɛmara kafo kɔnɔna na kunungo ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra sa hakilina falen-falenw ye baara in kɛkun ye min ye musolakaw ka se k'u jɔyɔrɔ dɔn min ye tɔn jɛkulu minnu bɛ musow tɔgɔ la ani denmisɛnninw cɛla olu ka se ka fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ ka ɲɛsin basigibaliya min b'u ka dugu kɔnɔna na a yɛrɛla fana ko ɲɔgɔnye in fana senfɛ sa ko min ye maaw kɔni nana ka n'u ka fɛɛrɛw n'u ka dantigɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ gouvernance n'o bolofara min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o o bɛ sankaw fɛ yen o de kɔni ka kan ka jɛrɛ in sigi segukaw fɛ yen dɔgɔkun kelen sɛnɛ ale yiriwali tɔgɔla don o sigira baaraw daminɛna kunungo segu dugu yɛrɛ kɔnɔna na ɲinan ta yɛlɛma min bɛ se ka kɛ ni waati yɛlɛma ye ka dɔ fara sɔrɔ ka saheli jamanaw kɔnɔna na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka tali kɛ sa sɛnɛ taabolo kuraw sɛnɛ bɛ se ka yɛlɛma cogo min ka sɛnɛ kɛ ka nafa sɔrɔ a la min ye da dumunifɛnw ka bɔ yen ka se ka dɔ feere ka se ka sɛnɛkɛla yɛrɛ ka bɔ nɔgɔ la ko dɔgɔkun kelen kɔnɔna na fana sɛnɛkɛlaw ka minɛn minnu b'u bolo u bɛ na ni olu ye k'olu yira min ye seko ni dɔnko kow ye olu fana bɛɛ lajɛlen bɛ a la koyi fo ka taa se baara yɛrɛ kɛcogo ma yiriwali ka se ka kɛ sɛnɛkɛla fɛ ka se ka dɔ sɔrɔ a n'a dɛmɛbagaw ko nin dɔgɔkun kelen baara in o bɛ segukaw fɛ yen kɔkan kibaruw la kɔdiwarikaw fɛ yen ko so ba caman olu kɔni olu ci février kalo in na so ninnu a cilen ko min ye kɔdiwarikaw ye k'u caman wulila ka mankan ci kuma tɛ Abidjan kɔnɔna na Abidjan min n'o y'u ka faaba ye dugu ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ ko waleya in k'a kɛkun ye min ye ko yɔrɔ in ko a nɔgɔlen don ko wa ko maa minnu sigilen don yen ko a bɛ se maa 6,000,000 ɲɔgɔnna ma k'u bɛ laginɛ daminɛ nin ye ko tuma o tuma ko min ye san n'o nana ka samiya caya ko yɔrɔ in bɛ nɔgɔ kosɛbɛ k'o de la ko bi ko ye ninnu bila ye sa de k'u y'a yɔrɔ ci ko yaasa ka fɛɛrɛ kura sɔrɔ u bɛ se cogo min na yɔrɔ in yɛrɛ bɛ se ka furan ka jɛ cogo min na maaw bɛ kisi cogo min na samiya ale kasaraw ma ko waleya in kɛcogo kɛkun ye o ye maa minnu ka yɔrɔ cira olu ko k'u ma jɛn n'o ye ko n'i bɛ yɔrɔ ci i bɛ kangaridali kɛ i bɛ labɛnni kɛ i bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan k'a ɲɛfɔ u ɲɛna k'olu ma ban jamana ka dilan jamana ka ko ka jɛ ka baaraw kɛ olu de bɛ sigida ninnu na yen degun min bɛ u kan olu de bɛ a dɔn nka tiɲɛni min donna u kun ko gouvernement ka hakili to o yɔrɔ la yaasa olu bɛ se ka kuma bɔ cogo min na Tunisie ale ni nanzaraw ka kelenya tɔnba n'o o ye Union Européenne ye a mara k'u ye wari di Tunisie ma tuguni to Tunisie ka jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na maa maa bɛ yen n'i k'i bɛ kɔgɔji tigɛ ka taa ba kɔfɛ Tunisie ka kɛ fɛɛrɛ ye ka garan da olu ɲɛ n'o ye migrants ye k'u bɛ taa Europe sɛbɛn in fa sirila min ye Italikaw ka maa mafalenw caman olu tun b'a kɛnɛ kan u y'a jira k'a fɔ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye musaka bɛ bɔ ka di Tunisie ma a ka nin baara in kɛ k'a yɛrɛ kelen tɛ jamana caman bɛ yen dɔw bɛ yen olu kɔni b'a d'u ka finitigilakaw ma minnu bɛ baara kɛ kɔgɔji sanfɛ nka Tunisie ko kɔni ye jamana ye bi jamana min kɔni sɔnnen don kosɛbɛ tubabulakaw bolo ka se ka nin baara in kɛ k'o de la maa caman u b'a préféré ka taa Italie Algérie fɛ Maroc ale ni Libye pour que ka se ka ba tigɛ ka taga joona ko n'o tɛ ko Tunisie sira kɔni k'o ye sens interdit ye chrétien diinɛ maaw ka papu k'a b'a ɲini chrétienw bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ka seli ko yaasa diɲɛ kɔnɔna na degunba min bɛ yen olu bɛ se ka ban cogo min papu y'a jira kunnasini ko
min ye chrétien diinɛ maaw la u faralen ɲɔgɔn kan sa seli la seli min n'o o kɛra place de Saint Pierre la u yɛrɛ fɛ yen min ye a y'a fɔ ko diɲɛ yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kasoladenw ye olu bɛ se ka lafiya cogo min bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka seli diɲɛ kɔnɔna na lafiya bɛ se ka na cogo min Faransikaw olu ka Total ɲɛmaakɔrɔ n'o ye Thierry Dustrel ye a yirala k'a fɔ ko ale min kɔni tun ye Total yɛrɛ ɲɛmaaya kɛ san 1995 ka taa se san 2010 ma k'a ye ɲɛmaa dangaya fana kɛ san 2014 ko o de kɔni ko o fatura sa a fatulen k'a si to san 78 na u ka kunnafoni di gafew ye o yira min ye Total yɛrɛ ɲɛmaaya so ye fana olu fana ye kibaruya di u y'a yira k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen ye k'a kɔni ye Total mara ko Total ko de yɛlɛmana ka kɛ Total Énergie ye ko diɲɛ kɔnɔ bi maa min bɛ yen n'o bɛ pétrole feere ka gazi feere ka essence feere ka tulu feere mobiliw ma ko min ye Total ye ko a jɔyɔrɔba bɛ o la ko kabini waati jan maa kofɔlen min filɛ nin ye k'a kɔni ye Total ɲɛmaaya n'a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka baara kɛ ka mɔnfɔn kɛ ko nka ko nin waati laban in na san 10 laban in na ko bana min y'a sɔrɔ sa o ye yɛrɛyɛrɛ bana ye a b'a fɔ ma ko Alzheimer k'o de tun bɛ a la Iran jamanakuntigi ale ye kangarida kɛ kunu ko sabula ko a ɲɛ b'a la k'a fɔ ko maa dɔ b'a fɛ ka wulikajɔ dɔw boloda ko nka ko n'Ala sɔnn'a ma ko olu kɔni labɛnnen don k'u kɔnɔ k'u bɛ ka ko min labɛn ko k'a fɔ ko Israël ka bɔnforola kɛ olu la ko ka mugu ci ko dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen na k'u sigilen don k'u kɔnɔ ko wa fana ko kunungo Irankaw fɛ yen u ka jamana ka sɔrɔdasiw ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛba o de tun bɛ u b'a fɔ ma ko journée de l'armée k'u o kɛnɛ kan sa u kɔni bɔra ni minɛnw bɛɛ lajɛlen ye u bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ défilé kɛnɛ kan sa k'u y'o bɛɛ yira u y'a yira k'a fɔ ko min y'u ka jamana kɔni kɔnɔna na ni maa kɔni kɛra ninnu dɛmɛbaa ye i k'i sigi n'a ye k'a fɔ ko i n'olu bɛ ɲɔgɔn na bi i n'u bɛ ɲɔgɔn na sini min ye Ibrahim Raisi ye n'o o ye Iran jamanakuntigi ye ale ye nin laseli kɛ kunu Abu Dhabi kaw fɛ yen Émirats Arabu la n'o ye Dubai ye ko kunnasini ko fiɲɛ kolonba dɔ wulila ye fiɲɛ kolon in ani sanji kɔni tun olu ti sanji fɛ a bɛ komi Mauritanie ni san nana Mauritanie dɔrɔn bɛɛ bɔ sow kɔnɔ u kana taa firi kan ko Abu Dhabi ko min ye san ye ko o san in ko kabini san 1949 ko ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ u fɛ yen u ka dugu fan bɛɛ lajɛlen kɛra ji ye fiɲɛ kolon fandanbanda de wulila ten ka taa sanji tugu o la sa yɔrɔw sojanba ninnu ko f'u bɛ lingilanga min ye ji ye a ye wolo siraw bɛɛ lajɛlen bila u ka pankurujigi kɛnɛ n'o o ye Dubai pankurujigi kɛnɛ ni ale yɛrɛ de pankurujigi kɛnɛ ma ka di ni diɲɛ pankurujigi kɛnɛ bɛɛ lajɛlen ye Amara k'u y'o datugu koyi ko yaasa ji ka jigin ni waati in na k'u kɛlen ka welewelemada bila maa caman de ma kin caman bɛ yen ko maaw tun bɛna to ji la ye koyi fɛɛrɛ ni dabaliw kɔni sera ka tigɛ joona ka dɔw kunbɛn ko nka ko Dubai yɛrɛ kun sigilen tɛ ni nin ye fiyewu a bɛ san 70 bɔ u m'a dɔn k'a fɔ fiyewu ko ni ɲɔgɔnna ko o bɛ se ka kɛ u ka jamana kɔnɔna na min ye maa dɔw ye ko olu fatura la ko kimɛli baaraw bɛ sen na sabula u yɛrɛ fɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko dugu in funteni bɛ k'a la nka san naba k'a t'o fɛ dɛ o ye Dubaikaw ye diɲɛ seleke 4 u ka tɔnba n'o o ye Nations Unies ye k'u ye baara dɔ kalifa Sénégal jamanakuntigi kɔrɔ la koyi waati yɛlɛma baara mun bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Pacte de Paris k'u y'a kɛ o envoyé spécial ye Nations Unies tɔgɔ la yaasa dugukolo bɛ se ka lafiya cogo min na Macky Sall ko kibaruya in dara a tulo kan kibaruya in dalen a tulo kan fana ko ani Antonio Guterres ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira la k'u ye hakilina falen kɛ ko baaraw kan ka kɛ cogo min na Donald Trump États-Unis kaw fɛ yen ko tile 10 bɛ a bolo dollar wari miliyɔn 170 k'a ka o sara ka kɛ ni a ka nominali ye tile 10 ko o de b'a bolo k'a k'o sara ko wa ko n'a m'o sara nafolo fɛn fɛn b'a bolo so fɛn fɛn b'a bolo se fɛn fɛn b'a ye ko tribunal na i bolo da olu bɛɛ lajɛlen kan yanni a ka kɛ cɛbɔ ye min ye Trump ye ko a terila ka dɔ o kun ye caman sara nafolo in na k'a tɔ tora sisan miliyɔn 175 de ye k'a kan ka o de sara l'Américain jamana ye dollar wari la tile 10 Amara foyi ti fantan ni malo cɛ kungo nabaliya kɔ nin ne nin si koyi nin ka sɔrɔ ka bon ni ma ni nin don a a teri dɔ b'i to yɔrɔ dɔ sa ka nin kabarikuru kɛra u ma Brésilikaw fɛ yen sibiri don olu ka polisilakaw y'a yira k'a fɔ k'u ye
u ka bato min bɛ munumunu salo kɛ diɲɛ kɔnɔ ka na farafina fɛ k'u tun y'a sigana na k'a fɔ ko min ye denmisɛnnin maa 20 ko su b'a kɔnɔ ko nka ko bato in selen u fɛ yen nin kalo in tile 16 k'u taara sɔrɔ denmisɛnnin 9 de su b'a kɔnɔ ja Berezilikaw n'olu jɔra yɔrɔ min na n'u ye mɔgɔw ye k'u bɛ dɛsɛlen u ka bato b'a ta nka i bɛ bila yɔrɔ min n'i ma farati i bɛ sa ko u selen ko u yɛrɛ ka mɔgɔ sina ka na fɔ ko ko 9 dɔrɔn ko mɔgɔ ko ko ayi dɛ ko su ye su de ko denmisɛnnin minnu do u bɔra u somɔgɔw fɛ k'u bɛ taa hɛrɛ de ɲini n'u y'u ta u k'u bila fiɲɛda la ka ɲɛw ma ni ji ni dumuni nka ka t'u bila wo kɔnɔ bato yɔrɔ la waati yɔrɔ min na gazi ni fɛnw bɛɛ bɛ jigin u kan ye da tugulen don ko fo ka taa se u seyɔrɔ la ɲininkali tɛ kɛ ko o fana tɛ ɲuman ye ko o ka gɛlɛn min ye waleya in a fɔlen u ka jamana ɲɛmaaw ko k'u na sɛgɛsɛgɛli k'a ko la ko sabula a bɛɛ lajɛlen ye denmisɛnnin ye denmisɛnnin minnu b'u kɛ ba kan ni Berezilikaw bɛ ɲɛw ma k'a dɔw yɛrɛ tun bɛ yen u kun bɔtɔ don Marɔkukaw fɛ yen nka Marɔku ma sɔn ka olu d'u ma fiyewu u y'u tɛgɛ sigi olu kan k'olu minɛ u la yaasa u ka se ka taa ale Berezili kelen in na Amara muso dɔ filɛ nin ye ale wulila k'i jɔ k'a cɛ k'o su ta k'o bila fauteuil kɔnɔ ka taa n'o ye fo banki la a selen banki la sa a ko a nana n'a cɛ ye ko wariba de bɛ cɛ kun k'u ka chèque ninnu bɛɛ lajɛlen filɛ nin ko cɛ yɛrɛ filɛ k'a mulukulen dalen don fauteuil kɔnɔ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ko n'a mulukulen don a ka wuli k'i sigi a k'a tɛgɛ nɔ bila chèque la ni wari hakɛ min n'o a y'o fɔ o ka di muso ko ayi dɛ ko yan'u ka se yan ko ale ye fura d'a ma ko cɛ in ko a tɛ se ka foyi ɲɛ a yɛrɛ ye tuguni ko k'a yɛrɛ filɛ nin ye Amara u ka service maaw nana ko muso ka cɛ yira a y'a sɔrɔ ja cɛ salen don on sont morts u y'a da turu la sa k'a da jaba la muso ko u bɛ fɛ ka olu kumani ka wari ma de ko non tɛ ja ale yɛrɛ furulen kura don cɛ ma cɛ ka tiɲɛtabaw yɛrɛ bɛ yen sɛgɛsɛgɛliw de bɛ sen na sa ko k'a ko jateminɛ yaasa nin waleya ɲɔgɔnna ninnu o bɛ se ka dabila cogo min ko muso caman bɛ yen nata kama u bɛ furu cɛw ma k'u jigi da u ka nafolo kan ko nin sunkurunin kɔni kun taara ni cɛ su yɛrɛ ye koyi a bɛ wotoronin kɔnɔ ka taa n'a ye ko yaasa a ka se ka taga a ta ka taa n'a ye nka a ma se ka ɲɛ sɔrɔ Japonkaw fɛ yen dugukolo yɛrɛ yɛrɛ la u y'a yira k'a fɔ ko dugukolo yɛrɛ yɛrɛ kɔni o tɛ koba ye olu fɛ yen sabula u ka météo y'a yira k'a fɔ ko nin waati in kɔni na ko dugukolo yɛrɛ yɛrɛw labɛnnen don u fɛ yen kosɛbɛ u bɛ fɛɛrɛ ni dabali min tigɛ u bɛ se ka kɛ cogo min na sabula olu yɛrɛ ka jamana fɛn bɛɛ lajɛlen ko n'i b'a kɛ olu fɛ yen i b'a bila i kunna don o don ko dugukolo bɛ se ka yɛrɛ ko min ye nin ko in sen ta ye ko a maasiba ma bonya kosɛbɛ sabula kibaruya kun dira maa caman ma k'u k'u yɛrɛ minɛ yɔrɔ dɔw tagali la ale ni fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Amara an ye min sɔrɔ kunnafoniw la wulada in na o ye nin ye n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ brève kɛnɛ kan kibaruya wɛrɛ minnu bɛ yen ni olu ni ninnu si tɛ kelen ye an na olu labɛn k'o bɛn nɛgɛmɔ nɛgɛ kanɲɛ 21 ma se k'o da maaw tulo kan Ala ka su hɛrɛ d'an ma Ala ka sababu ɲuman k'an ye min ye jamana ye Ala k'a kisi Ala k'a tanga Ala k'an ka jamana basigi Ala k'a k'an bɛɛ lajɛlen sago ye Jongi jigi de kadalima saye